ngana manga o kota sasa ani nasasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzu ani batema sunzu sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mena yiri ko sa to ani lento so fana ani lenshima ko tarabali kundo brisa meme ko kamido to fin kri aboto fin wuri chori o ko likurukle marakuru kono donc ko li jurumani ko li barama dans ko ni ko aywa ya uni senanga misho mandi kono sondon la nature wala kami flebakan la me ba bela jelefo amba fo ko dante moshila foli temene ko ami foli di ankarmo bama no ibadi samake ale me ko so promoteur na initiateur wala karamo badi ayini tuma karamo ko loto dumya ayira ni tuma mangala me jogulu be fo kunu senanga emission kono kuni jo kuni sene ko damare ka jo sabati ka urugi ka bamba ko ka twama aywa karamo foli temene ko amina kumanga kono moloma dore kambi kono mirimando anfeya wa kono mandido anfeya fana namba foko bamanangana ko wolo donc wolo ere ibi dofo anya chowe kan a wele français la chokamna ni non scientifique ami soroka nyafoli ke aga système de reproduction kan ana ere ka balo chogo ni koto donc ami soroka kuma kuncheni aka côté de côté symbolique wolo associé ndo femuna anfeya donc ame dofo fanaka la mi lame karamo kulogoto ni nyingali jarani ibaro e ya foto mina kono molomando amandido parce que tienre la wolobe kungo so angele mega tuni mi mara parce que amba fo tuni sisa lamini ndo ni soye wolo nu ubeyano wa msega fo kube akunta la jande bari kabri en fitini no ye kabri ambe santaun ni sancheguna yame ambenge enfantini min kumito kana nanye yoro inkrefra la na le ka furoman janyala na kuntora ka muchi wolola ni ulu tarasira do fe ameta osina fe benita bena imaya donc wolo kain wolo so kadi wolo ye baganye mime en sengoro en sanchama on tabe alibi wa at anta fe mo ka faga o bolo masisa baga mindo a donné be djenge fait comme francolin le francolin doba fo francolin mais plus particulièrement le francolin africain imaya donc oye ko farafina wolo mimbe ni mo ba don wolo faga kadi ni mo be se ka faga ka sorima so yereke wolo mindo aduni asoro kadi fana donc si au francolin ni ne nyini nge ne ngo memuno ba fa ma francolin parce que ba fa gmana franklin wa ou bien américain nga to dalendo amindo antara soro tede ko abora fo italie de ko italie onde na jamana ngona no kana soro anga binwu anga sabanu ngono anga soneula bursu gongo ima nu uye kene munu ye ni yiru ni nyonche ni biumbe janyanga te janya ko wa ni foro fana bina imaya ni furo bina ibe wolo de nunde bolbol ni fauna ulu de tara ukaso kata ketuya ni uga bagando ketuya la je kasoro ka foko tiere la ko frapin fana ga francolembe ko francolino ma italien ga to dale ni do donc ulu nana no ya anfe kano o jatemine kasoro ka to sebe uga walauna ka foko c'est le francolais mais anfe abamana wolo le do wolo e wolo de ya anaka ke uyana ka donia na ka kobe ni tarawanga togo dawla iba me ko wolo ibe kono nunde don aka boni pigeon ate shebo a kalangala ni ndonga a nyegen fana ni kami nyegen tekele ale bina fo wolo iba fo wolo sizano anga kolosi wolo be nga wolo be ale nyabi ko wolo nye kwa ya ka soroka afari sida do reba fo fana awa ko o kalangala ka soroka tireke akuna fana donc wolo suvia kacha en fait ande o kreti wolo suvia ban fait nga amana fo wolo dron bebi itayro doala français quoi mako le francolin mais olu fana mata ini roje olu ko le francolin africain voilà au débat anga tout la pemin do 6 ans donc afoko mo be ka se ka wolo mine ka marafana mais wolo ni abe savan ni ngono to mina mo be se ka wolo juruda ko ka wolo juruda ka wolo mine ka mara iba mara mun kama iba mara a choya ni abe femunun ke olu do jume abe kashi fajiri da fe dono nye wa fo ko wolo kashi kambe dono ko
Imaya nugo ko wolo kashikan be dono kon abina fo olu be ɲɔgɔn concurrence fɛn dɔ la quoi dɔ bɛ kɔndɔn donc dono koro kashikan fajirida la ale be kasi tuma o tuma an ka tu kɔnɔ o y'a sɔrɔ wolo kasira ka ban imaya donc mɔgɔw b'a ta o kama parce que o bɛ ko dɔ fana kofɔ quoi an ka ɲɛnamaya kɔnɔ an bɛ sungu ɲininkala fɛn minnu na ni mɔgɔ min bɛ kɔn mɔgɔ min bɛ fajiri wele o ɲɛ a tiɲɛ yɛrɛ la e ta ye soli ka wuli dan ye voilà donc o b'an fɛ yan nɔ bon sisan samiyɛ dibili min filɛ nin ye ni yiriw nugura et puis foro binna i bɛ wɔlɔw ye boliboli la kungoso da fɛ u bɛ o yeli a n'u ka tunu o ye yɔrɔnin kelen ko ye quoi bon f'i ka kɛ mɔgɔ dusuma jɔlen ye mɔgɔ min fana bɛ i b'i ka sungun fɛ quoi i b'a fɛ ka sungun kɔnɔko dɔn i b'i muɲu k'i jɔ yɔrɔ dɔ la ka wɔlɔnin ma kɔnɔ ne yɛrɛ b'a kɛ tulonkɛ fɛn ye ne b'a fɔ n ko i ka keguya fɔra cogo cogo ko ne yɛrɛ b'a lajɛ ka keguya sira dɔ bɔ ka keguya ni ye quoi ɔ kuma dɔ la an bɛ to k'an jɔ ka ɲɔgɔn lajɛ n'an y'an jɔ ka ɲɔgɔn lajɛ ne b'a fɔ ne ɲɛ b'e la o a bɛ n'a fɔ ale fana b'i jɔ de k'a fɔ ne fana dun ɲɛ b'e la o voilà donc an fila si tɛ mouvement kɛ ne bɛ wɔlɔ ninnu jate bɔ o cogo la ten nin yɔrɔ nin na an b'a fɔ de tiɲɛ yɛrɛ la wɔlɔ t'an senkɔrɔ tuguni an ka togodaw la parce que an ka tu bɛɛ tigɛra k'a ban et puis nature tiɲɛna n'o dun kɛra dɔrɔn sunkun kɔnɔfɛn dɔrɔn tɛ wɔlɔ ye dɛ nka sunkun kɔnɔfɛn caman de bɛ bɔ an senkɔrɔ i m'a ye o bɛ mɔgɔ dusuma kasi dɔɔni ka dɔn k'a fɔ nin fɛn kekumaba nin fɛn ɲumanba nin dumunifɛn ɲuman nin man ka tunu ka bɔ an senkɔrɔ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ. D'accord. Karamɔgɔ y'a fɔ cogoya min na an fɛ yan komi y'a fɔ cogo min wɔlɔ kɔni a bɛ ka bon ni pigeon ye bon hali an b'a fɔ kɔnɔ dɔ sanfɛ kɔnɔ dɔ ma ko b'a ka bon n'olu bɛɛ a tɛ sɛ bɔ fana bon maintenant sisan i b'a ye k'a fɔ a bɛ kili de da i b'a fɔ kɔnɔ tɔw a fana ka balo cogoyaw de bɛ yen a bɛ se ka jumɛn fɔ o yɔrɔ kan. Voilà wɔlɔ bɛ kili da fo kili 6 a bɛ to ka jigin ka na 4 na ni a fɛrɛlen tɛ yɔrɔ dɔ la ale tɛ yɛlɛ yiri kan a tɛ yɛlɛ yiri kan wa a bɛ se ka yɛlɛ ka se fo 10 ma mais a tɛ yɛlɛ yiri kan a bɛ duguma ɲaga de da k'i bugu o duguma ɲaga fana na wɔlɔ ɲɛ n'o y'a couleur ye a kɔlɔ o ni dugumala couleur de bɛ kɛ kelen quoi tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ min bɛ wɔlɔ bɛlɛn ka na a dalen sɔrɔ o ka dɔgɔn dɛ i y'a ye a bɛ dusumajɔ baara caman kɛ ani keguya camouflage don a bɛ se dogoli yɛrɛ de la ale yɛrɛ bɛ dogo yɔrɔ min na o de n'a couleur ye kelen ye i m'a ye donc a bɛ se ka kili da 4 6 fo 10 n'o kɛra sisan a bɛ bugu o y'a fɔ cogo min na wɔlɔmuso b'i bugu a fan kan fo ka tɔrɔ cɛ bɛ taa dumuni ni fɛnw ɲini ka na n'a ye bon sisan n'ale tɔɔrɔla u fila b'a u ladon ɲɔgɔn fɛ dɔ bɛ lajɛli kɛ kɛrɛdaw ni fɛnw na dɔ bɛ yala n'u ye ka dumuniw ta an bɛ wɔlɔdenw ye an ka tu kɔnɔ yan nɔ an b'a ye k'a fɔ vraiment u lafiyalen don an t'u bon an tɛ tasuma don yɔrɔ la an t'a fɛ fana k'u faga cogo wɛrɛ la an tɛ wɔlɔjuru da u ɲɛ nka n'an y'u mankan mɛn an b'a dɔn fana min bɛ tu kɔnɔ parce que wɔlɔ n'i ye wɔlɔ pantɔ ye n'a kasira yan k'i pan ka taga sira min fɛ o sina ko dɔ de bɛ yen i m'a faamu wa o kɔrɔ ye jumɛn ni wɔlɔ y'i pan sisan k'i ɲɛsin worodugu ma i m'a ye ko kɛɲɛ ka kan i m'a ye n'a y'i pan k'i ɲɛsin kɔrɔ ma sisan o kɔrɔ ko kɔ bɛ tile b'i la donc an bɛ se k'an sigilen to tu kɔnɔ ka wɔlɔ kasikan mɛn ka wɔlɔ pan sira lajɛ ka taa o sina la ka taa sɔrɔ ko dɔ bɛ yen i m'a ye donc an b'o dɔn bon a bɛ mun dun a bɛ fɛn bɛɛ dun mɔgɔ bɛ fɛn o fɛn dun wɔlɔ b'a dun u b'a fɔ de ko omnivore un régime omnivore a bɛ sumansiw dun a bɛ yiridenw dun a bɛ fɛn ɲɛnɛmanw dun n'a ye fɛn denni ninnu sɔrɔ sadenni ni fɛn ninnu a bɛ se k'olu dun a bɛ se ka u b'a fɔ cogo di bubaga ani wolowoloba ni fɛn dɔw sogi a bɛ firifirini ninnu fana sogi donc o ye omnivore de a bɛ fɛn bɛɛ dun an bɛ se ka min dun mais ale ye kɔnɔ de ye wa duguma boli de ka d'ale ye fana ni sanfɛ panni ye parce que n'ale b'a fɔ n'ale bɛ duguma sisan a dogo ka teli awɔ ka tɛmɛ n'a panna o y'a bɔlen kɛnɛ kan bɛɛ b'a pantɔla ye mɔgɔ bɛ wɔlɔfaga kɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu tɛgɛ ka di ni wɔlɔ panna de wɔlɔ b'i pan dɔrɔn u b'a pantɔla to dɔrɔn k'a ta i m'a ye donc a bɛ mɔgɔ tɛgɛdiyaw ka cogoyaw dɔn a tɛ sɔn ka pan joona mais n'i ye wɔlɔ pantɔla ye o kɔrɔ k'a bura duguma fana fɛn kekuma de don donc a b'an fɛ yan nɔ nin cogo in na tan omnivore don a bɛ se ka fan da fo fan den 10 dugumala ka da ale ɲaga tɛ da yiri la ani fana a dogolen don camouflelen don yɔrɔw la quoi
i m'a ye mais a bɛ vécu ka ɲa n'o ye a ka so yɛrɛ kɛcogoya ye o ye foro kɔnɔna ni fugaw ye quoi fuga kɛnɛninw i m'a ye a bɛ se ka danger natɔla ye fana k'a to yɔrɔ minnu na ni wɔlɔ bɛ bɔ tuda la ka n'i jɔ ani keguya de bɛ bɔ wa n'a bɛ boli fana na i yɛrɛ ɲuman a ka teli ka turu cɛ i b'a fɔ kabako i b'a tatɔla ye tan dɔrɔn i bɛ sɔmi kuma ma sɔrɔ a taara kini fɛ ou bien numan fɛ bon i b'a miiri fana ko fɛn min b'a ɲɛ n'a a jigilen don duguma ko wɔlɔ bɛna pan o kunna de a bɛ sin ka don o jukɔrɔ ten i m'a ye wa bon ale fana dusuma jɔlen don n'a ye danger mɛn a bɛ se k'i jɔ k'i kɛɲa a dogolen don kungo kɔnɔ a fana bɛ danger natɔla ye donc nin ye anw ka kɔnɔ mɔlɔmaba de ye min kuma tɛ se ka fɔ ka ban quoi. hakili la ni an ye caman fɔ sa an fɛ kɔni ni wɔlɔ fɔra mɔgɔw bɛ kegunya de ye wa kegunya in tɛ yɔrɔ wɛrɛ i y'a fɔ cogoya min na wɔlɔ ka kɛnɛya dama dɔrɔn tɛ a bɛ se dogoli la quoi camouflage a bɛ se o la kosɛbɛ donc sisan e bɛ wɔlɔ ye donc wɔlɔ b'a dogo e ɲɛ b'a la tu ti tuba in nka e bɛ tila k'a ɲini ka dɛsɛ ka sɔrɔ a ma taa fan wɛrɛ fɛ fana voilà donc o de bɛ mɔgɔ caman dabɔ la mɔgɔw b'a fɔ a ka kegu donc o de kama ni mɔgɔ bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔ min ka kegu u b'a fɔ ko karisa ye wɔlɔnin ye donc o kɔrɔ de a tigi bɛ tali c'est à dire a bɛ se ka a yɛrɛ ɲɛnabɔ joona donc wa a bɛ se ka ko ɲɛnabɔ joona voilà donc o la an b'a dɔn k'a fɔ bagan kɔnɔ min don an fɛ yan an y'a fɔ kuma daminɛ cogo min a miiri ka bon ka kun kɛ o yɔrɔ in ye bon an kɛlen don k'a associer kegunya la quoi donc ka kun kɛ a ka cogoyaw yɛrɛ ye a bɛ se dogoli ni fɛn minnu na donc pour que ka prédateurs échapper donc ka kun kɛ o yɔrɔ ye comme bagan bɛɛ ni a ka taga cogoyaw don baganw bɛɛ bɛ u cogoyaw bɛn tuma ni u ka kɛnɛ liyala ma pour que u ka se ka survivre u ka se ka to balo la quoi voilà donc o la an bɛ fili ka dan yan ko yamandɔn ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingin ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzun ani batema sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani lenshima ko tarabali kundo brisa meme ko kami do to fin kri a boto fin wuri chori o ko likuru kle marakuru kono donc ko li jurumani ko li barama dans ko ni ko